waliɲuman dɔ an bɛ don'o ye k'o kɛ k'o ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ aw dangana kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka jɛmukan kɔnɔna la jɛmukan min ni o ye gafe kunnafoni ye nin ye don o don ye k'a daminɛ tɛnɛn ka taa bila fɔ juma la an bɛ don nin baara ninnu kɔnɔna la nin nɔ ka kɛ malidenw olu fɛla n'u hakilina n'u sago ayiwa o de bɛ kɛ kunnafoni balan ye diɲɛ don o don tɛnɛn ani ka fɔ ka taa bila juma la an b'an sigi n'o ye min b'a to kunnafoni ka se k'a di malidenw ma an y'a dɔn mali kɔnɔ nin waati in na jamanadenw u kunna sirilen don ka sababu kɛ kunnafoni ta fanfɛla ye ayiwa yaasa ka se ka kun k'olu lafɔni jakuya de ye kunnafoni o baaraw kɛli ye o don o don baara anw b'o la wa ni ala sɔnna ma an n'o kɛ fo ka taa fɔ ko waati min yɛrɛ kɔni kɛra an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ wa an b'a dɔn an tɛ jalaki malidenw yɛrɛ kɔni fɛ ka sababu kɛ nin baara ninnu ye n'an donna ni jɛmukan in kɔnɔna la n'o y'an ka gafe kunnafoni ye Yeli Vision sanfɛ a ka kan an ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen na mali kɔnɔ mali kɔ kan fɛn o fɛn ni olu de bɛ tugu anw kɔ ka se ka anw ka jɛya ninnu k'olu ta ka kunnafoni ta anw ka sira ninnu fɛ ani ka tila k'a cari min b'a to maa wɛrɛw olu bɛ kunnafoni sɔrɔ cogoya min na o foli n'o bonya n'o bonyamasegi an b'o kɛ ka ɲɛsin maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nka foli bakuruba an b'a kɛ ka di jɔn ma o de ye Mamadu Nfa Senpara honorable bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ani a ka tɔnden a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ni o ye ADP Maliba ye ADP o Maliba foli bɔlen kɔfɛ Sarangosi Saran cɛw ni musow ayiwa denmisɛn maakɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan Saran min ye kɔbaw ale ni babaw tigɛ an bɛ a fɔ nin waati in na ka waleɲuman dɔn Universel Media tulu la dani sanji tulu la dani sanji sulu la samalabaɲɔn o de super GT Super GT ale kɔni bɛ sɔrɔ min ye Universel Media fo ka taa se Mali a tulu feere yɔrɔ a butigi a bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la bi an bɛ waati min na tulu min b'a ka don na o de ye Super GT a dogon tɛ maa si den kelen na e de ka moteur bɛ sisi bɔ waati bɛɛ lajɛlen na walima e de ka moteur kɔnɔna la tulu bɛ tigɛ waati bɛɛ lajɛlen na kuma bɛɛ ka sɔrɔ a waati yɛrɛ kɔni ma se i jigi kɛ Super GT nkalon min bɛ anw da i ka taa i k'a kɔrɔbɔ ayiwa i ka nkalon bɔ anw da o ka d'an ye halisa o tɛmɛlen fɛnɛ kɔfɛ an bɛ foli kɛ tuguni ka ɲɛsin maires la dani sanji o bɛ anw fɛ yan nɔ commune 1 na Umaru Togo ka fo ka baarakɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Tunkara fo ka taa se Monsieur Ba an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo mairie baarakɛla bɛɛ lajɛlen ka taa terre des hommes ayiwa baɲumankɛ tɔn min bɛ an fɛ yan nɔ a kelen o kelen k'a bɛɛ fo min bɛ tali kɛ an balimamuso n'o ye Jarietu Dite Manda Watara a kɛtɔ b'a la Madame Kuruma an b'a fo ka waleɲuman dɔn ka min ye ayiwa baɲumankɛ tɔn bɛɛ lajɛlen fo ale tɔgɔ la ale ni terre des hommes k'u bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na n'an ye foli kɛ impôt kɔnɔ an bɛ foli kɛ ayiwa a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen na nin waati in na an y'a fɔ faamuya mana sɔrɔ nin na an bɛ boli joona k'an senfa ka taa sugu kɔnɔ Super GT walima Universel Media ale ka butigi belebele o kɔnɔna la Universel Media diɲɛ izinibaw ka minɛɲumanbaw sɔrɔ yɔrɔba Universel Media ko la dege n'a tigi man kan minɛɲumanko jala ka to Universel Media bolo ka diɲɛ kolongolo ka minɛɲuman dama woloma kana di jamanadenw ma sɔngɔ dama tɛmɛndiya la Universel Media ta ye wasa dan ye télé sugu bɛɛ a n'a tabelew climatiseur sugu bɛɛ radio sugu bɛɛ kuranminɛ sugu bɛɛ panneau solaire a n'a maɲɔgɔnlɔnw ka fara batterie ani groupe électrogène kan a kuranman ni a batteriman ani jisama mansin u ni o raccord frigo ani congélateur ventilateur dugumata ani sanfɛta kɛnɛmalanpanbaw tile bɛ minnu latama kɔlɔnbasennaw ka minɛnw ani piqueur dingɛsennaw ka mansinw humidificateur ka nɛɛma jigin aw ka sisow kɔnɔ a n'a ka baarakɛyɔrɔw la caméra de surveillance ani antenne parabolique mun tora bilen Universel Media i ye ko ye fɔ ko ban Universel Media a ka bitikiw ka ca dɔ bɛ bozola woninda la téléphone 00223 20 20 09 99 78 80 02 42 63 65 35 85 dɔ bɛ dabanani na téléphone 00223 20 23 43 23 76 36 32 86 66 71 82 77 dɔ fana bɛ rue Mohamed 5 la téléphone 00223 20 23 02 72 76 41 99 11 66 73 15
88 Universel Media minaɲumanko ta bali dan bali sɛgɛn bali ladege bali. Siga foyi t'a la tani ka segin bana tɛ jɔni den kelen to nin ye an taara wa an seginna dantigɛli jan ayiwa a to o yɛrɛ kun bɔ bi an bɛ waati min na a dogon tɛ maliden si la jamana ɲɛma ale ye taama kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kunun ka taa min ye segu ayiwa a selen segu maliden olu kɔni bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ka se ka jamana ɲɛma k'a kunbɛn nka anw y'an sɔnni sigi min ye sɛbɛn min bɛ an ɲɛkɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sid Hebdo a kɛtɔ b'a la ayiwa ale kɔni ye i da don jamana ɲɛma a ka nin taama in na a y'a jira k'a fɔ kabini juin kalo tile 13 ye sɔgɔmada joona fɛ jamana ɲɛma ayiwa ale kɔni yɛrɛ sɔrɔ segu sido ani balanzan ayiwa min bɛ tali kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa a bɛ fɔ min ma ko lancement ni o bɛ tali kɛ ayiwa plan de riposte national la nka ni baara in a ma dan o dɔrɔn kɔni ma n'o ye baloko ye baara wɛrɛw olu yɛrɛ kɔni donna a kɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira min bɛ yen nɔ n'o ye banankɔrɔ ka taa joro ayiwa ka se ka o dɛmɛ in ko o yɛrɛ kɔni ko o fɛnsɛ min b'a to taa ni ka segin o yɛrɛ kɔni o bɛ nɔgɔya nka o bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ a bɛ fɔ cakɛda min ma an yɛrɛ fɛ nɔ n'o ye Comatex ye waati jan ni ale yɛrɛ kɔni kun fɛnɛ jɔlen don jamana ɲɛma a taara min ye ko o baaraw ko olu nu ka kurakuraya ko kura tuguni jamana ɲɛma nin fɛnɛ bɛɛ lajɛlen tɛmɛnen kɔfɛ an y'a fɔ baloko gɛlɛya min bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa yaasa ka se ka taa jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen yɛrɛ kɔni di o ko la ɲoro di Sahel ale ta tɛmɛlen kɔfɛ jamana ɲɛma ale sera segu yaasa o plan walima o politiki kɛrɛnkɛrɛnnenya la plan national de réponse à l'insécurité alimentaire ka taa o baara ninnu k'olu fɛnɛ bɛɛ lajɛlen sabati an y'a fɔ segu jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɔra waleɲuman dɔn ka se ka o kɛ jamana ɲɛma ye nisɔndiyalen dusukun falen yɛrɛ kɔni danaya la ayiwa i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiyara fo ka taa bila jamana ɲɛma yɛrɛ kɔni na ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka segu taga in segukaw u ye tɛgɛrɛ ale ni tama ni balan a bɛɛ lajɛlen taara min b'a to jamana ɲɛma ale bɛ se ka kunbɛn cogoya min na i b'a ye bi jamana ɲɛma ka nin taama la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na a taara ni fɛn caman o de y'a fɛ ni o ye nisɔndiyakow ye ayiwa maa 100 walima maa 1500 ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu de bɛna baara sɔrɔ ko kura tuguni ka sababu yɛrɛ kɔni kɛ Comatex yɛrɛ kɔni ye an y'a fɔ min bɛ tali kɛ sira bin yɛrɛ kɔni na ni o dɛmɛ yɛrɛ kɔni fɛnsɛnna kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka bɔ min ye banan kɔrɔ ka taa joro ayiwa min bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 45 ɲɔgɔnna si la a bɛ kɛ sababu ye ayiwa dugu olu kɔni olu bɛ kala ɲɔgɔn na o fɛnɛ bɔlen kɔfɛ an y'a fɔ jamana ɲɛma ayiwa taakun na belebele o de ye ka se ka taa segu ayiwa baloko dɛsɛ ani a gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ nin nɔ maa 2 ni olu yɛrɛ kɔni binnen bɛ gɛlɛya kɔnɔ yaasa o gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka dalakuru cogoya min na baloko taasira la a kɛra ka bɛn n'o yɛrɛ kɔni ye jamana ɲɛma a ka nin taama in a bɛ kɛ dɛmɛ ye ayiwa kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ tali kɛ ka ɲɛsin jamanadenw olu yɛrɛ kɔni ma marako ɲuman ka se ka i da don o yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ani an ka sɔrɔ ka se ka o sirakuraw k'olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ dayɛlɛ min b'a to jamana ɲɛta o bɛ se ka sabati cogoya min na nka malidenw kɔni ɲɛkɔrɔ jamana ɲɛma a y'i da don kuma caman na hali n'o y'a sɔrɔ fasiri sɛbɛnba ale yɛrɛ kɔni m'o dantigɛ a ka sɛbɛn kɔnɔna la ka ladɔnnali kɛ a sɛbɛnna min bɛ tali kɛ jamana ɲɛma ale yɛrɛ kɔni dagayɔrɔ ni o ye présidansi o yɛrɛ kɔni ye fasiri anw y'a sama ka bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sid Hebdo ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la n'an ye Sid Hebdo bila an bɛ soir de moko k'ale ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa fo ɲoro min bɛ tali kɛ guye ayiwa a maw la sɛkɔna ale denkɛ ayiwa ni ale de kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a fa ni o jɔyɔrɔ place yɛrɛ kɔni ta bi an bɛ waati min na guye ayiwa a ma ɲinɛ wa a ma mali ɲɛmaw bi a m'u janfa yɛrɛ fiyewu ayiwa min bɛ tali kɛ sariya sunba kura min ni a bolodalen bɛ yaasa malidenw ka se ka u tɛgɛnɛ yɔrɔ kɔni bilala ayiwa guye ni ale ye ɲoro sirifukɛ ye a kɔni ye i da don a la mohamed ul shekina aidara di buye ayiwa a kɔni ye maa ci ni o bɛ tali kɛ ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw la k'u wuli ayiwa a ye na bamako min ye ka se ka na zawiya a kelen o kelen bɛ yen ayiwa shekina amaw la kanuba n'a dɛmɛba olu kelen o kelen bɛ yen nɔ maa o maa ni e de ko e dalen bɛ ala la i dalen bɛ shekina la buye ye wele bila a kelen kelenna bɛɛ lajɛlen
ibaye ni ɲɔgɔn ye a kɔni kɛra ka bɛn ni tarata don ye juin kalo tile 13 san 2023 a kɛra bu yɛrɛ kɔni a ka yɔrɔ min bɛ hippodrome yɛrɛ kɔni na kalandenw fo ka taa se maa caman yɛrɛ kɔni ma o kɔni tun bɛ kɛnɛ in yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ bi an bɛ waati min na nin kɛnɛ in a kun ɲɛminɛlen bɛ jɔn fɛ o de ye Musu Buye Ayidara n'o ye Buye yɛrɛ a denkɛ ye ayiwa ale tun bɛ jɛkulu belebele ɲɛma o jɛkulu olu yɛrɛ kɔni nana Buye ye kumakan mun d'u da yaasa ka n'a fɔ Sekina Amaw la kanubaw ye ani Buye kanubaw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen jamana sariya sunba kura min n'a tɛgɛ nɔ kan ka bila ka bɛn ni juin kalo tile 18 ye ayiwa kuma dakuru ɲɛfɔlɔw la i b'a ye k'a fɔ Buye a kɔni ye wele da Xavier a tɔnden bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli kɛrɛnkɛrɛnnenya la lajɛ belebele min ni a labɛnnen bɛ ayiwa maa minnu ko olu bɛ sariya sunba kura in ka kɔkɔrɔma don olu ka lajɛ min n'a bɛ ka kɛɲɛ ka bɛn ni jumadon yɛrɛ kɔni ye samedi 26 mars la ni ayiwa jumaseliw olu yɛrɛ kɔni kɛra n'a bɛ bɛn tileganfɛ nɛgɛ kanɲɛ 14 o waati yɛrɛ kɔni ma ka bɔ i b'a fɔ kɔnɔkulu ayiwa ka se ka taa wele in k'a jaabi maa o ma ni e de ko k'e bɛ Sekina Amaw fɛ n'i bɛ Buye fɛ i kɛra Bamako walima a dafɛdugu a kelen kelen ayiwa a bɛɛ lajɛlen ka bɔ min ye ka taa kɔkɔrɔmadonni kɛ ka ɲɛsin sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni ma a ko wele filanan o de ye ka se ka min ye Sekina Amaw la a kanubaw ani a dɛmɛbaw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka bɔ kokura tuguni min ye dimanche don ye ka taa min ye wotekɛyɔrɔw la kalafili min n'a kan ka kɛ ka se ka o sugandi kɛrɛnkɛrɛnnenya la jɛma min b'a to sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni a bɛ tɛmɛ cogoya min na o de ko Buye ka ko de ye Buye ka laɲini ye o de ye Buye fɛla ye wa Buye y'o de don a ka cidenw olu yɛrɛ kɔni da u kana fɔ n'o ye maliden yɛrɛ kɔni kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen a dalen b'a la k'a fɔ Mali ka ɲɛta basigi ni bɛn ni keleya k'o bɛ sɔrɔ ni sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Buye ni o ye Sekina Amaw la a denkɛ a kɔni y'a jira k'a fɔ ayiwa sariya sunba kura min ni a tɛgɛ nɔ kan ka bila ale dalen don a kan a bɛɛ lajɛlen ye ayiwa a tɛ se k'a fɔ ko o ka ɲi bari k'a fɔ maanifin olu de hakilina don maa ka baara kɛlen o tɛ se ka kɛ i na komi kuranɛ kolo i na komi Ala yɛrɛ kɔni kumakan nka ale yɛrɛ kɔni ɲɛ b'a la fɛn caman olu de kɔni b'a kɔnɔ minnu ni olu yɛrɛ kɔni cɛ ka ɲi ayiwa o hukumu de kama ale kɔni ye a laɲini k'a fɔ ayiwa malidenw u ka bɔ min ye sariya sunba kura in ye u ka bɔ ka taa a tɛgɛ nɔ yɛrɛ kɔni bila bari ale ye fɛn y'a kɔnɔ fɛn min ni o ka wusa ni sariya sunba kɔrɔ min ni o bɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko bi ayiwa an bɛ waati min na ni Ala sɔnna ma ko jamana kɔni a bɛ se ka taa ɲɛ ayiwa ni sariya sunba kura in ale yɛrɛ kɔni ye ayiwa a tɛ malidenw a kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ka se ka o bali don n'a nataw la laɲini min b'i fɛ ayiwa e ka se ka olu yɛrɛ kɔni kɛ n'i ye majɛ minnu ye ka se ka olu yɛrɛ kɔni yira a bɛɛ lajɛlen bɛ bila hukumu min kɔnɔna la o de ye jamana ka ɲɛta ani jamana ka ayiwa sabati o hukumu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a ko minnu b'an kunna bi olu bɛ yan nɔ waati la tɛmɛnnaw olu de don n'a bɛ fɔ a ma ko période de transition ayiwa ko olu tɛ se ka kow bɛɛ lajɛlen jalatigɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ɲɔgɔn fɛ ayiwa i b'a ye k'a fɔ olu bɛ se ka min ye kumabaw ayiwa ka se ka olu kɛ maa min bɛna a kɔ ni o ye politikimaw ye olu de kan ka baara ninnu ka se ka a tɔ k'a bɛɛ dalakuru k'a bɛɛ dafa a ko bi n'an ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin minnu ma an kunna bi wa i b'a ye k'a fɔ u ka baara ninnu a si den kelen tɛna se ka kɛ a kunba la wa a tɛna kɛ ka kɛɲɛ ni malidenw yɛrɛ kɔni sago ye ayiwa o de kama ale yɛrɛ kɔni ye kumakan bila ka wele da kɛ ka malidenw wele ka cidenw yɛrɛ kɔni bila minnu ni olu ko k'olu bɛ Sekina Amaw fɛ ayiwa ka se ka bɔ min ye ka taa samedi 26 mars yɛrɛ kɔni na fɔlɔ ayiwa o tɛmɛnen kɔfɛ ka sɔrɔ ka bɔ ka taa wetekɛ don n'o ye dimanche don ye ayiwa min b'a to ayiwa sariya sunba kura in a yɛrɛ kɔni bɛ tɛmɛ cogoya min na Buye ale ka ni laseli ayiwa a kɛra waati min na hali n'o y'a sɔrɔ diinɛ tigilamɔgɔ dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen olu fana y'u ka wele da wele min n'u b'a fɔ malidenw ɲɛna ko olu ka taa bɔ ka vote nka sariya sunba in olu k'a fɔ an t'a fɛ bi wa an yɛrɛ kɔni an t'a fɛ sini ayiwa i b'a ye k'a fɔ wulikajɔ a bɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ ayiwa nin ye Buye ale ka wele dakan ye ka ɲɛsin a tɔnden yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen ma i b'a ye jamana in kɔnɔna la a diinɛ ɲɛmaa dɔw fana olu ka kalikan de ye jumɛn ye a bɛ fɔ min ma ko laïcité ni o ye diinɛ bɛɛ lajɛlen ayiwa damakɛɲɛni ye ayiwa sɔn ka kɛ diinɛ bɛɛ lajɛlen k'a ka baara kɛ an ka jamana in kɔnɔ ayiwa olu y'a jira k'a fɔ ko o de to olu yɛrɛ kɔni fɛla kɔni ye bari ka d'a kan silamɛw olu ka hakɛ min bɛ yen n'a fɔra laïcité yɛrɛ kɔni ale b'o o kɔn yɛrɛ kɔni na hali n'o y'a sɔrɔ nin y'olu fɛla ye nin y'olu hakilina ye Buye na ale ye ɲɔrɔ sirifukɛ ye ale kɔni ye wele da Xavier a kelen o kelen minnu ni u bɛ Bamako fo ka taa se Mali kɔnɔna ma bɛɛ lajɛlen ka bɔ min ye ka taa sariya sunba kura in ka wuli ka se ka o sugandi fasili sɛbɛnna Yusuf Konate fɛ an ye min bɔ Soir de Bamako
ale kɔnɔna la halisa an bɛ to soir de Bamako ale kɔnɔna la an bɛ boli biribiri kan an sen fa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ taa kiri bunankun o yɛrɛ kɔni kan ayiwa aras bach ni ale yɛrɛ kɔni ye chroniqueur ye a jalakira bari ka d'a kan ani maa jugu olu yɛrɛ kɔni bɛ jɛɲɔgɔnya la ayiwa fo ka taa se min ye hakilina ye kumakan min ni o mɛnna aras bach yɛrɛ kɔni da ayiwa n'a bɛ tali kɛ jalaki ni ɲangili la ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw olu yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ ni o de b'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sumaworo Boboyi Mayiga ni ale kɛra premier ministre ye an ka jamana kɔnɔ fanga ɲini tɔn dɔ o yɛrɛ kɔni o fana ɲɛmaa don o kɛnɛ kan ayiwa arasi baci ka a da ye falakɔnɔ bin tigɛ o min n'o kɛra o de ye jalaki ta ka bin jamana ɲɛmaaw kan min b'a jira k'a fɔ ko olu ye wale kɛ wale min n'o bɛ tali kɛ fagali la ka ɲɛsin ayiwa Sumaworo Boboyi Mayiga ale yɛrɛ kɔni ma o kɛra sababu ye arasi baci ale yɛrɛ kɔni y'i yɛrɛ sɔrɔ kaso la ayiwa kaso min ni a ka kiiri bɔraw olu yɛrɛ kɔni kun kan ka kɛ ka bɛn ni darata donya ye kunu an kɔrɔ ni o bɛ bɛn juin kalo tile 13 yɛrɛ kɔni ma i b'a ye k'a fɔ kiiri baara ninnu kɔni olu kunfɔlɔw kɛlen san 3 kaso o kɔni o dira min bɛ tali kɛ arasi baci yɛrɛ kɔni ma nka weleda laban min ni o bɛ o de ye juin kalo tile 11 san 2023 mɛtiri tapo ale kɛra maa kelen pe maa min ni ale yɛrɛ kɔni sera ka ayiwa min ye don kiiri ayiwa a tigɛso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la nka a bɔlen ani kunnafonidilaw olu yɛrɛ kɔni u ye ɲɔgɔn ye ayiwa a ka kuma yɛrɛ kɔni na a ko min bɛ tali kɛ procureur yɛrɛ kɔni na jalaki min talen bɛ ka bin arasi baci yɛrɛ kɔni kan n'a bɛ fɔ min ma ko infraction ayiwa ko ale yɛrɛ kɔni ma seereyaba yɛrɛ kɔni sɔrɔ a kan ayiwa o ko min n'o o kɛra ayiwa mɛtiri kasim tapo ale a yira k'a fɔ ayiwa ko kunu sɔgɔma kɔni halisa nin wele in na min bɛ tali kɛ CDR tɔndenw na olu yɛrɛ kɔni bɔra iko kɔnɔkulu min ye dɛmɛ ye ka taa don arasi baci yɛrɛ kɔni ma a ko bi an bɛ waati min na ayiwa maa caman kun hakili yɛrɛ kɔni na a bɛna kɛ cogoya min na a ma kɛ ten n'i taara Bamako ayiwa sigida 3nan a kiiriso yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ayiwa min bɛ tali kɛ tɔndenw CDR la olu yɛrɛ kɔni bɔra i b'a fɔ kɔnɔkulu ayiwa kumakan kelen min kun b'u da o de ye libéré arasi baci o de ye ka se ka a kanabila o de tun bɛ u da kɛrɛnkɛrɛnnenya la kiiriso yɛrɛ kɔni u da la arasi baci ale ka kiiri bɔraw olu yɛrɛ kɔni tun bɛ ka kɛ yɔrɔ min na min bɛ tali kɛ kasim tanpo a kɔni y'a jira k'a fɔ ko infraction yɛrɛ kɔni min ni o talen bɛ ka don dossier yɛrɛ kɔni kɔnɔ ayiwa ko o si den kelen o yɛrɛ kɔni tɛ yen nɔ bi an bɛ waati min na ayiwa ko jalaki kisɛ kelen o tɛ se ka ta ka bin ayiwa min bɛ tali kɛ arasi baci yɛrɛ kɔni kan i b'a ye k'a fɔ min ye ayiwa kumakan jɔlen o min yɛrɛ ni o ma yɛrɛ kɔni sɔrɔ ayiwa bi an bɛ waati min na kiiri tigilamɔgɔw olu kɔni kɛra sababu ye ka don wɛrɛ di taa ni ka segin ka kɛ ka bɛn n'o ye min b'a to ayiwa seereyaw ani dalilu olu yɛrɛ kɔni bɛ ɲini yaasa arasi baci a nabila walima a na to kaso la ayiwa bi an bɛ waati min na ayiwa kiiri ɲɛmaa min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni ye a laɲini an y'a fɔ cogoya min na ayiwa ka se ka ayiwa arasi baci k'a ka baaraw k'olu bila don wɛrɛ kɔni na o baara min ni olu yɛrɛ kɔni bilala don wɛrɛ kɔni na nka min ye ayiwa kunfɔlɔ baaraw ayiwa jaabi min bɔra o kɔni kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ san 3 kaso o dilen bɛ arasi baci ma an bɛ waati min na n'i ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen ta k'a lajɛ ayiwa ka se ka a kuncɛ kumaw olu yɛrɛ kɔni na i b'a ye k'a fɔ jateminɛw kɔni y'a jira k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ayiwa min ye ayiwa wali min ni ayiwa arasi baci yɛrɛ kɔni jalakila la ayiwa a seereyaw bɛɛ lajɛlen kɔni ma se ka sɔrɔ nin waati in na ka se ka fara ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni kan i b'a fɔ mɛtiri kasim tapo ale yɛrɛ kɔni b'a fɔ cogoya min na ayiwa a bɛ fɔ min ma ko élément matériel ni o ye min ni ɲɛ bɛ jɔ a la wa ni tɛgɛ yɛrɛ kɔni bɛ se ka d'a kan ale ni élément intellectuel ayiwa min ni o ye jateminɛw ye ko ayiwa ninnu kɔni ma se ka sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan o sɔrɔbaliya o de kɔni o kɛra sababu ye ayiwa min b'a to ayiwa arasi baci ale ka kiiri baaraw olu bilala don n'a nataw yɛrɛ kɔni na ko bi an bɛ waati min na jalaki min kɔni taara ka bin a kan o de ye simulation d'infraction ye ayiwa i b'a ye k'a fɔ bari ka d'a kan maa min yɛrɛ kɔni minɛra nin ko in na n'o ye arasi baci yɛrɛ kɔni ye bi an bɛ waati min na ayiwa i b'a ye k'a fɔ o kɛra yɔrɔ min na o de kɛra min ye fanga ɲini tɔn dɔ olu yɛrɛ kɔni ka kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan ayiwa o de y'a to arasi baci ayiwa min bɛ tali kɛ kasim tapo a ka kuma yɛrɛ kɔni kɔnɔna la a y'a jira k'a fɔ jalaki yɔrɔ kɔni tɛ yen nɔ bi an bɛ waati min na ni o bɛ se ka ta ka arasi baci yɛrɛ kɔni sɛgɛrɛ nka kiiri baaraw an y'a fɔ
toga min na a bilalen bɛ ka don nataw olu yɛrɛ kɔni kɔrɔ jaabi labanw o kan ka bɔ ka bɛn ni juin kalo tile 11 an bɛ dugawu kɛ ala k'o yirana nka yan'o cɛ asibaci ka a seginna ka taa min ye kasoba yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Ben Shirif nin ye ale ka fasiri ye an ye min bɔ soir de Bamako kɔnɔna la ka bɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn ayiwa i b'a fɔ laada don ni an ka nin sɛbɛn ninnu kɔni banna an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na fɛn o fɛn n'olu bɛ tugu an ka ja ninnu kɔni kɔ an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ayiwa an b'a ɲini maliden cɛman ni musoman fɛnɛ fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka an ka ja ninnu ka se ka u cari cogoya min na min b'a to kunnafoni bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ wasalam Mayimuna Tarawele ale kɛra bi baara a ɲɛminɛbaa ye